fɔ a b'a kalama togo min na kunu sɔgɔmada joona fɛ banbagaci waleya dɔw kɛra Bamako falajɛ gendarmew ka kalanso masurunyaw la sɔni an bena o kunnafoniyaw la sɔrɔ. Nin de ye bi kunnafoni bakurunba ye dɔwɛrɛ bena fara min kan nin ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye ka bɛn ni bi arabadon don kunnafoniyaw ye a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la an be taa ni banbagaciya waleya ye min kɛra kunu sɔgɔmada joona fɛ falajɛ kulu maramafɛntigiw fɛ minnu yɛrɛ ko fɔra GSIM fɛ finitigilakaw ka ɲɛmɔgɔ fɛn min ye olu ye a ye a ka wulikajɔw fo kosɛbɛ a tɔɲɔgɔn finitigilakaw min yɛrɛ la an ka fasiribagaw olu wulila ka se a quartier kofɔlen na an ka lamɛn. Kunungo tarata septamburu kalo tile 17 san 2024 Bamakokaw olu wulila ni mugucikan ye falajɛ gendarmew ka kalanso ale ni aéroport banbagaciw kunbɛn yen de kan nka famaw ye sira da u ɲɛ ni kangara da u la. Banbagaci nunu yɛrɛ kun ye GSIM maw ye n'o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ye. Depuis le premier coup de feu, voilà, on a déployé les forces. Kabini marifaci kunkan fɔlɔ kɛra an ye an ka cɛdenw labɔ wa an be wagati min na komi sisan kow bɛɛ sigilen do sen kan. Ne yɛrɛ yeli nin kɛnɛ in kan o be o sɛbɛntiya. B'a fɛ ka jamanadenw hakili sigi u ka taa u ka ciw la. N y'a fɔ cogo min na basigi be yen nɔ sisan nɔ. Mɔgɔ minnu ye nin waleya nunu kɛ u bɛɛ be an ka bolo kan wa halisa baaraw be sen na walasa u ni mɔgɔ minnu n'u farala ɲɔgɔn kan ka nin waleya nunu kɛ ka tɛgɛda u bɛɛ lajɛlen kan. Pour récupérer des complices. Marifa mankan shishi ani bololo kan kunnafoniyaw ni fariya wale nunu kan olu kun kɛra sababu ye ni kana ni siran ye dugu kɔnɔ nka famaw ka wulikajɔ maw ale n'u bolofɛnw lakanali la basigi ale sabatira. Ni somna fɛn an ka kunnafoni kɛ ni ma ye mɔgɔ dɔ i ma faamuyali kɛ a ma kɛ galunda mɔgɔ la dɛ mais laseli kɛ ni kɔni bi dɔrɔn an b'an ka sɔrɔsiw de fo parce que depuis fɛn kɛra k'a ban attaque kɛra milieu min na aw b'a dɔn école la gendarmerie bɛ jama min na an b'a dɔn possiblement ma faga foyi ma faga donc je pense que oui professionnalisme di an b'a la fo k'ala barikada parce que jadi jugu min bɛna sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye capitale yɛrɛ kɔnɔna ye donc an bɛ surasiw fo ka surasiw barikada o ka baara la conseil b'a ka population civile yɛrɛ fana fo ɲɛnama donc an ni surasiw an bɛɛ de ye kelen n'an sigira k'a to ko surasiw nɔnɔ o bɛ surasiw ka ko do o bɛ n'an bɛɛ sigilen sɔrɔ yan. Ni seereya ninnu bɛɛ a jira k'a fɔ ko nin waati in na malidenw sɔn bɛɛ a ma k'a fɔ ko fasoden ɲumanya k'o bɛ tɛmɛ lakana tigilamaw olu dɛmɛli la u ka baara la ni siganamaw olu kofɔli ye i n'a fɔ u ye min sɛbɛntiya kunungo sɔgɔma. Ka tɛmɛ ni o banbaganciya waleya kunnafoniyaw ye halisa u ka ca mɔgɔw la minnu bɛ u ka nisɔngoya yira ni an ka fasiribaga Astanso ale ni Musa Ɲang ka kuma galama la an k'u lamɛn. An ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw y'a décider ka sira dɔ de ta ni jamana ye. A sira ma nɔgɔ a sira kɔnɔna la fɛn caman b'a kɔnɔ bibi na ani banbaci walekɛlaw bɛ ɲɔgɔn na u y'a yirana k'u bɛ se ka na fanga faba kɔnɔ bi laɲini ye mun ye an ka fara an ka kɔ don ɲɔgɔn na ni anw farala olu bɛ se ka na ka don k'u yɛrɛ ka laɲiniw sabati mais an man ka sɔn o ma c'est pour cela que n b'a fɔ an bɛ ko la an kana an yɛrɛ don u ka piège kɔnɔ. An bɛ siran min kan an bɛ siran ɲuman kan wa an ye caman kan ka sira la wa an ye objectif min fixé an yɛrɛ la AES cadre la ani Mali yɛrɛ ka ye sira min ta nin san laban in na donc an b'an ka objectif a tɛ kana yɛrɛ foyi ma kɛ armée b'an bolo a jɔlen b'a jɔyɔrɔ la a bɛ se ka baara la u équipelen don formelen don jamana sécuriselen don a ma bɛn a ma d'an ye parce que malien kelen a ni kelen a ka gɛlɛn an bolo fɛn bɛɛ a ma se mais k'a fɔ k'u nana ko ka kɛ k'a ta kɛra mɔgɔ k'u b'a kɛ k'u b'a nasiran mɔgɔ k'u hakili lasigi. Mais nin fɛnɛ ka kan k'a to an ka jamana faamaw u k'u jɔ jɔyɔrɔ dɔw la mun b'a to maa minnu bɛ nin ko jukɔrɔ ka fɛɛrɛ k'a la i n'a fɔ sisan mɔgɔ minnu sigilen bɛ k'u déplacera ko kɛlɛ u lana Falajɛ garabali la o kan ka bɔ yen pewu an tɛ se k'a to kɛlɛ kɔnɔ dugu camancɛ aéroport masurunya ani école de la gendarmerie masurunya ka dɔw sigi yen ko parce que ko kɛlɛ y'u déplacé yɔrɔ ɲɛnama ka taa ɲini ye état d'urgence ka déclaré walasa an ka bɔ nin kɔnɔ mais sabanan mawuludi dengudi min bɛ nali u ka fɛɛrɛ tigɛ hali n'a kulonkɛ bɛ kɛ bɛɛ k'a kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la bɛɛ bɛ ala sɔrɔ i ka so. Jatigɛ wale kɛba ninnu ka baara ye de ka mɔgɔw siran
ka mɔgɔw jatigɛ ayiwa kunnafoni dilaw y'a faamuya kabini waati caman o de y'a to ni kunnafoni dilaw bi u ka baara kɛ i tɛ ja yɔrɔ si u tɛ su bɔ u ti ninnu bi kuma minnu fɔ o tɛ se k'a kan ka tugu y'a faamuya k'u b'o de ɲini ani o de b'u dɛmɛ u ka baara la ayiwa fo baara kelen fana ka kɛ video man ninnu kan minnu bɛ bɔ sisan ka video kɛ u b'a dɔn wali u t'a dɔn u b'a la ka jatigɛ wale kɛbaw dɛmɛ. O kunnafoniya kelenw nasira la halisa fɛn min ye Mali silamɛya diinɛw ka fara ɲɔgɔn kan kulu Haut Conseil islamique ye olu fana ye nin karɔgɛlɛya waleya ninnu kɔn u bɛ min laseli kɛ an ka lasigiden Fuseni Sisoko ale ni Isa Sise ka kuma galama la. Kunungo Mali ɲɛm bɛɛ lajɛlen kununa ni dusukasi ni dusukami ye ka d'a kan waleya min kɛra an ka jamana faaba la n'o ye Bamakɔ ye n'o ye bɛnkanni wale ye min kɛra ka ɲɛsin an ka jamana faaba yɔrɔ caman ma kɛrɛnkɛrɛn la an ka gendarmerie u ka kɛlɛdege yɔrɔ la o baara min n'a y'a sɔrɔ n'a kɛra dansago walew fɛ n'o ye terroriste ye maa minnu bɛ jamana kɛlɛ la n'u k'u ɲɛsin jamana ma walasa ka jamana ka ko s'a ma min tɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka laɲini min tɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye o dusukasi min na maliyɛnw n'o wulila n'a ye o conseil islamique a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka da bureau bɛɛ lajɛlen Bamakɔ yan ka taa se Mali yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma u ka hakilinaw farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ nin ye wale min n'a y'a sɔrɔ ni o conseil islamique b'a condamné dan bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye Mali jamana fan wɛrɛ fɛ min yɛrɛ la Bajangara mara la Koro ni Sɔngobiya cɛ dugutagala minnu tun bɛ bolo la olu bilala tɛnɛndo septembre kalo tile 16 san 2024 wagatiw la ni u mɔgɔ hakɛ bɛ taa maa 116 bɔɲɔngo la yen sigibaga dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko mɔgɔ ni ma to a la nka ko fɛn min ye dugutaga mobili 8 bɔɲɔngo ye olu de jenna o kunnafoniya kelenw y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɛlen don siranyakoba ye u fɛ yen nɔ wa fɛn min ye bɛnkan ye u minɛli kun kan halisa olu ma se ka dɔn an bɛ don min na i ko bi. Jeunesse et leadership, la lutte de la jeunesse, c'est que j'en sais. O ye Dr Modibo Soumare ka gafe kura tɔgɔ ye min bilala sen kan sibiridon tɛmɛnen palais de la culture la. Gafe in kɔnɔ ni sɛbɛnnikɛla in bɛ ɲɛfɔli kɛ Mali sifinnakaw ka wulikajɔw kan minnu bɛ senna kabini san 1990 waatiw la. An ka lajɛ. Dr Soumare ka nin gafe in kɔnɔna na a bɛ ɲɛfɔli kɛ Mali sifinnakaw ka wulikajɔw kan k'a daminɛ duguma kalandenw ni sanfɛ kalandenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu AM na fo ka na se conseil communal de la jeunesse ma. Sifinnakaw ye wulikajɔ min kɛ san 30 tɛmɛnen ninnu kɔnɔ a b'i da don olu la ka olu ɲɛfɔli de kɛ. Donc a ye gafe min sɛbɛn gafe nafamaba don gafe do an ka sifinnakaw o bɛ se ka caman tɔmɔ a kɔnɔla la min bɛ se k'u nafa min bɛ se ka jamana nafa parce que a y'a yira pour que i ka kɛ ɲɛmɔgɔ ɲuman ye i ni qualité jumɛnw ka kan qualité jumɛnw kan ka k'i la i kan ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ o bɛɛ de bɛ gafe in kɔnɔ donc n b'a ɲini an ka sifinnakaw fɛ u ka gafe in kalan u bɛ fɛn caman sɔrɔ gafe in kɔnɔla la min bɛ u dɛmɛ min bɛ jamana dɛmɛ. Ka fara sifinnakaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw kan minnu ye wulikajɔw kɛ u ka sigidaw kɔnɔ ni sɛbɛnnikɛla in bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu sɔnna k'u nin di fasoko la a bɛ o kunnafoniya minnu di gafe in kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko a ye o ɲininiw kɛ san 10 kɔnɔ. 26 mars n y'a vécu de a ma fɔ ɲɛna a kɛra ɲɛna parce que o marifa ci mɔgɔw la ne ye minnu tun bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ minnu binna a dɔw taɲana dɔw kɛra handicapé donc il est important a bɛ yɔrɔ min na bi que sɛbɛnni ka kɛ parce que kumaw bɛ fɔ kumaw bɛ taa mais n'an ye sɛbɛnni kɛ o bɛ to yen ne ye information ɲini sur 15 ans san 15 kɔnɔ k'a sɛbɛn k'a mara pour que n bɛna min sɛbɛn a ka kɛ comme un livre d'histoire a kana kɛ i n'a fɔ min ka di n y'o sɛbɛn.
walasa ka u baaraɲɔgɔn dɛmɛ a ka wulikajɔw la u ka ca mɔgɔw la minnu ye seereyaw kɛ ale ni ka nin sɛbɛnnikɛla in kɔkɔrɔma don ni gafe ninnu caman sanni ka di faraɲɔgɔnkakulu ma an ko min ma ko association des martyrs de 1991. An bɛ taa ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw ye min yɛrɛ la Mali ye jɔnjɔn 2 ta sanfɛcilu kunda farafinagun kan fɛn min ye nin ma kofɔli ninnu ye u bisimilala Mali gouvernement ma 13 fɛ min yɛrɛ la premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ale tun bɛ a kɛnɛ kan min yɛrɛ ye colonel Assimi Goïta ka folikan lase nin ma kofɔli ninnu ma. Kajatu Bagayogo ale ni Mamadou Diallo olu tun bɛ a kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. I n'a fɔ maaw kun sigilen no k'a kɔnɔ cogo min na sa an ka samata sɛgɛ manganu sanfɛ celu kunda n'o ye minnu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye farafinagun kan u kɔni bisimilala i n'a fɔ a ka kan cogo min na. Sɛnsɛnni baaraw tɛmɛnen kɔ n'o ye ka bɔ aéroport la ka na palais des sports la u nana bisimila i fana ni bisimila ko ɲuman na. U yɛrɛ dontɔ palais kɔnɔna na tɛgɛrɛfɔkanw bonyana kosɛbɛ ka jɛkulu 2 ninnu kunbɛn n'u yɛrɛ ni jonjonw nana don. Bisimilaliw tɛmɛnen kɔ an ka jamana jonjonba o dara. Jonjonba baara tɛmɛnen kɔ ni cɛden ni musoden minnu ye an ka jamana kunnawolo u bɛɛ yirala jamakulu ninnu na kelen kelen. Mun yɛrɛ kɛra nisɔndiya waleba ye ka fara kan an ye k'a fɔ ko discipline min bɛ wele ko gymnase aérobique olu fana taara Mali kunnawolo Egyptekaw fɛ yen o jonjonw fana yirala mɔgɔw la kɛnɛ kan. Nisɔndiya faralen nisɔndiya kan o kɛra sababu ye ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dabara kɛ k'a bila 2 ni dɛbɛ la. An ka ministre min ɲɛsinnen don sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma sa a fana hakilina ta di. 2018 nin tɛ double dɔ ye dɛ u taara jamana kelen kɔnɔna la cɛw musow Afrique équipe fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ kelen kelen minɛ k'u ci siɲɛ kelen kelen fo ka taa da jamana kelen kɔnɔna la kupu fɛn fɛn dalen bɛ yen cɛ ni musow tɔgɔ la ka kupu 2 bɛɛ ta an ka jamana kelen dɔrɔn de y'o kɛ o de la an ko ko c'est historique n'a ɲɔgɔn ma kɛ wa ɲɔgɔn ma kɛ fɛnɛ. Aw de kama kupu in nana aw fɛn fɛn bɔra k'an sporter maliyɛn fɛn fɛn bɛ yan min bɛ kɛnɛma bɛɛ ni ce aw ni ce aw yɛrɛ ye n diyara an ye yɛrɛ de. Ni y'a daminɛ a laban tɛ nin ye quoi halisa ko caman b'a kɔfɛ ka na an bɛna labɛn ka taa coupe du monde na pour que an bɛ se ka effort caman kɛ yen yɔrɔ fɛnɛ la tuguni ka tila segin ka na ni opportunité caman ye quoi. Yani ni jɛkulu 2 ninnu ka bisimila an ka jamana ɲɛmaaw fɛ sa fédération malienne de basketball n'o ye basketi ɲɛnabɔsoba ye a fana ye nisɔndiya waleya kɛ ka ɲɛsin u ma téléphone min bɛ wele ko iPhone 15 a y'o kelen kelen di jɛkulu 2 ninnu maa kelen kelenna bɛɛ ma dabara ale b'a ko tɔ kuncɛ. Nin bɛ dan sigi an ka bi arabadon don kunnafoniyaw la aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.